Basketi sanfɛ celu kunda Mali musomanu minnu si ma tɛmɛ san 16 kan n'an ko U16 u bɔra ka Afrobasketi U16 ɲɔgɔndan ta ko seginna jɔnjɔn ta. A kɛra Tunisikaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen Egypte musomanu ɲɛkɔrɔ. Kabini FIBA Afrique farafinagun basketi ɲɛmayaso ye ɲɔgɔndan in sigi sen kan, Mali de bɛ ka jɔnjɔn ta. A jɔnjɔn segi bɛ nana Mali la kabini san 2009 n'a daminɛna. O bɛ baara ɲuman de kofɔ. Musa Boli yɛrɛ ye kunnafonidila don n'an ko freelance Bamakɔ ale ka fɔ la. Tu se ka kun foyi sɔrɔ la ni baara tɛ. N'i y'a jateminɛ baara caman kɛra basketi yɛrɛ taga bolo kan, basketi degeli bolo kan, centre caman dayɛlɛnna. Ala ni ATT yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya parce que fɔlɔ la an ka denmisɛnninw u tun sɛgɛnnen don mais depuis ATT ye ŋaniya sigi ka terrainw sigi yɔrɔw la, yelen bɛ yɔrɔ minnu na waati ka je denmisɛnninw ye u bɛna kɔnɔ ka entraînement kɛ k'u nimisi wasa ani a waati la ka Hamaniya yɛrɛ to basketi fédération président la ale tun ye baara dɔw boloda n'an b'a fɔ ma ko conférence n'aw tun bɛ kɛ Mali fan bɛɛ fɛ fɛnɛ o fɛnɛ tun ye basketi a y'a kanu don denmisɛnninw na kosɛbɛ. Baara de don foyi tɛ ni baara tɛ. Siɲɛ segi final kɛnɛ kan Mali musomanninw ni Egypte taw ye siɲɛ 6 de tan. Musa Boli yɛrɛ ye kunnafonidila y'a yira halisa ko baara ɲuman jaabi don. O fɛnɛ bɛ faamu. N y'a jateminɛ an fɛnɛ bɛ ka baara min kɛ an fɛ o b'a yira k'a fɔ ko Egyptien fɛnɛ bɛ k'o baara kelen de k'u fɛ yen mais a siɲɛ 6 bɛɛ la sebaga ye Mali ta ye sabula fɔ ko mental o ye laɲini yɛrɛ ye ni b'a kan k'a fɔ an ye jɔnjɔn in ta siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 donc an t'a fɛ mɔgɔ si ka jɔnjɔn sɔrɔ an na o bɛ se ka kɛ différence ye Mali ni Egypte cɛ sinon ɲɛtaga in kɔni a bɛ baara de kɛ mɔgɔw tɛ nimisa wasa sɔrɔ foyi la ni ma baara k'i sɛbɛ ye. Munna Mali basketi tana muso kɔrɔbalenw ma se ka o dɔgɔninw ta ɲɔgɔn kɛ hali n'a y'a sɔrɔ olu fana bɛ ka u jeniyɔrɔ fin. Musa Boli i b'a dɔn denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw hakili tɛ kelen ye. Afrobasket senior bɛ ka kɛ Rwandakaw fɛ yen Mali bɛ yen ne y'a jateminɛ Sénégalais labɛnni minnu kɛ tuma bɛɛ i b'a dɔn Sénégalais nin kɛ Sénégalais kɛ mais i tun tɛ Mali ka fanfɛla la en tant que journaliste kunnafonidila ne tɛ se k'a f'i ɲɛna ko Mali ye Afrobasket labɛn cogo min na o ye différence ba ye. Kɔsa in na fɛnɛ wariko kuma cayara an ka basketteuse ni fédération ni État ni ɲɔgɔn cɛ. Prime de sélection tɛ sara, prime de victoire ninnu tɛ sara, wari nana fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn n'o wariko kuma donna fɛn fɛn na a bɛ na ni timinangoya ye o fɛnɛ b'a la bon an ka basketi yɛrɛ fɛnɛ championnat ko fɛnɛ b'a la parce que n'i y'a jateminɛ jamana minnu bɛ anw dominer kosɛbɛ Afrobasket senior la n'i y'u ka championnat n'an ka championnat jateminɛ danfara dɔɔni b'u ɲɔgɔn cɛ u b'an sanfɛ dɔɔni même si san laban ninnu na kɔni fédération yɛrɛ fɛnɛ baaraba kɛ an k'o fɛnɛ fɔ fédération ye baaraba kɛ walasa ka championnat ninnu niveau la yɛlɛn walasa an bɛ se k'an suma farafinna jamana tɔw ma. Mali basketi tana musomanninw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan u kɔ seginna ka bɔ Tunisikaw fɛ yen kuna sini araba juillet kalo tile 6 san 2023 in na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.